Barça et Real 2-1. Vraiment, Real kɛra Barça ka namu lasogo ye. Ka defeat fila tugu ɲɔgɔn na. Ka taa ta ka terrain na tuguni ka tila tuguni ka na ti Barça fana la tuguni. Non, Barça ye championnat ko ban sisan. Ɲinan kɔni Real u k'u jigi da Ligue des Champions kan n'o tɛ championnat ko banna sisan. Sinon, c'est incroyable. Donc, Franck Kessé, ani Sergio Roberto, donc olu de kɛra Barça ka bi dɔnbaga, Real ka bi dɔnbaga. O kɛra radio a ye bi don a contre la. Donc, Vinicius Junior ye ballon centré, ballon tira a kunkolo la ka don a yɛrɛ a kun. N'o tɛ cogoyaba tun tɛ Real bolo, an kana ɲɔgɔn nɛgɛn quoi. Franchement, Ligue des Champions na Real ka ɲi mais championnat na u t'u sen ka ɲinan vraiment. Ɲinan kɔni nin ye Barça ta ye. A y'a abonné donc ni ne tun b'a bolo ka d'aw ma. Merci beaucoup. Kan bɛ waati wɛrɛ ma.